Anga foli ani walinyuma dombe kata oma ni kuma imba soro omunu sigilembe jabaranun koro yasha famyali bisika soro ofe TV Shirifla bamanankan kunafonuna minu mena wala bake awye mali kunafonu ani jien fanwre tawla amba fona ngonia akuma shili Imam Zumana Traoré aleni aka kalando chama farala ɲɔgɔn kan kati ɲɛda Mali al-Islamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara kan laɲini kun tun tɛ dɔwɛrɛ yasa ka taa foli ani barikada kɛ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ka sabu kɛ a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ su ani tile yasa al-Islamɛ diinɛ a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na taama in kɛra Sibirido marsi kalo san 2019 a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu misiriba la an ka ɲininikɛla Lutu Sidibe nka a bɛ lakali fɛn min ye Musa Fɔnba fɛ an ka ɲamada ka sɔrɔ l'o fɛ nin bonya ye min kɛra nango ziyara atako duruna alimami Kasum Zumana Traoré n'a ka kalandenw n'a jɛɲɔgɔnw n'a jakɛɲɔgɔnw Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema la silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara la a dabɔlen do fɛn min kama duwawu ɲini do bani fɛ a n'a zuriyaw fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka sirifikɛ fo a ka cɛsiribaw la silamɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya don ka layidu 6 bayatul islamiya min kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ bi san 2019 o bonya ɲinango ziyara a ma cayara ka tɛmɛ san dɔw ta kan mɔɔw bɔra Mali faaba Bamakɔ a n'a dafɛlaw bɛɛ lajɛlen la kari 9 sotarama 4 o bɛɛ falen kun do maa la ka taa se bolimafɛn wɛrɛw ma o la bi wulɛ na an sera an karamɔgɔ ma ni n ka kalandenw ani teriw ani balimaw ani an ka sigidala mɔgɔw ani jɛkulu min n'o ye dɔgɔnɔw ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min n'u tugura an kɔ ka tugu karamɔgɔ kɔ olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Bamako a n'a lamunumunu na ka bɔ ka taa fo Kulukoro dugu kɔnɔ san o san an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na ziyara de don an bɛ n'an ɲɛ da an karamɔgɔ kan n'an y'an ɲɛ da kan o tuma na an bɛ dugawu k'a ye an t'a to a yɛrɛ ka dugawu k'an ye ɲinan y'a a san 5nan ye bi an nana kari 9 de la ani sotarama 4 ani minnu y'a sɔrɔ moto la ani taxi la ani moyen wɛrɛw la ka na o kuma jate bonya in senfɛ dɔgɔnɔw ka tɔ u ye ŋaniya jira kɛ lajalefɛnw na a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ye silamɛya ba mugan fana u y'o fɛnɛ ŋaniya jira k'a ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru caman kun bɛ kɛnɛ in kan wa u y'a yira k'a fɔ nisɔndiyara fana ni bani ka kɛwalew ye an ma tugu karamɔgɔ nɔfɛ ko nafolo an tugura a nɔfɛ ko a ye min fɔ a y'an dusukun minɛ an di an n'an ka nafolo an b'a nɔfɛ ko lahara wa n'a fɔra k'olu nana k'a daminɛ kari 9 fo ka taa bila nin bɛɛ u bɛɛ sera kɛnɛ kan u b'a yira k'a fɔ an bɛ min nɔfɛ hali bi Ala k'a bonya de jira an na hali bi Ala k'a bonya de jira an na Ala k'a to diɲɛ bɛɛ ka don a laharama na Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara kɛlen kɔfɛ k'i da don bɔɲɛ nafa la silamɛya kɔnɔ n'o ye ziyara ye minnu kun nana bɔɲɛ na a fɛ u ye silamɛya don ka bayatul islamiya layidu 6 kurakuraya bani bolo bani yɛrɛ sɔrɔla ka dɔgɔnɔw ka tɔ waleɲuman dɔn u ka kanu na an'u ka ɲumanya la a n'a ka denbaya ye bi an balima musow n'an balima cɛw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan dɔw bɔyɔrɔ ka jan ka na nin kɛnɛ in kan k'u nana dugawu ɲini ko ka dugawu fana k'u ye u nana diinɛ de tɔgɔ la ani silamɛya mais mɔgɔ k'an ka boli ka bɔ anw kɔrɔ de mais n'i ye mɔgɔw natɔ ye yan i k'an k'a dɔn ko setigi ye kelen ye Ala don ni yɛrɛ dilancogo Ala fɛ a tɛ gɛlɛya fɛ fiyewu ni bɛ nɔgɔman de fɛ a ka fɔ dɔrɔn a ye seli a bɛ don alijinɛ na a ye wuruji kɛ a bɛ don alijinɛ na a ye sun a bɛ don alijinɛ na nin de ka di ni ye nka min b'a fɔ seli ni sun ni jaga bɛɛ kɔfɛ n'i m'i jogo ɲɛ n'i ma fara walimuso la n'i ma hasidiya dabila n'i ma namara dabila i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ o tigi ko man ka diya mɔgɔw ye nka n'i y'a ye Ala ka jɔnw tilala ka n'o tigi yɔrɔ o b'a yira se bɛ Ala kelen de ye
an tɛna kuma janya bilen aw sara bɛ ala bolo an b'a fɔ dɔngɔnɔw ye u y'a dara kanu dɔngɔnɔw y'a dara kanu dɛ fo a da walahi e yɛrɛ y'o seere ye dɛ baroba ye y'o seere ye dɔngɔnɔw ye ne kanu bi tɛ dɛ ne denw mɔbili minnu filɛ u bolo nin ye dɔngɔnɔw de y'a bɛɛ san k'a d'u ma dɔngɔnɔw o la dɔngɔnɔw sara bɛ ala bolo ne kɔni m'a dɔn min bɛ n'u cɛ ala de b'a dɔn walahi n t'a dɔn min bɛ n'u cɛ ala de b'a dɔn u y'a dara kanu dɛ ala k'aw kanu baaraw kun jara ni dugawu don ye ka laban k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye san 2020 ala k'an jijɔ k'o kɔnɔ bɔɲɛ in n'an ko a ma ko ziyara a ta ko 6nan fɛnɛ kɛnɛ ka sigi alhamdulilahi amina yarabi fanga ɲini jɛkulu adima PHJ a bolofara min bɛ Bamakɔ sigida gale la u y'u ka sankura baaraw nudonni kɛ sibiri don marsi kalo tile 16 san 2019 min baaraw kɛra dumanzana sifinnakaw ka soba kɔnɔna na lajɛrɛba in kɛra sabu ye ka parti a kanubagaw a lafasabagaw an'a donkɔrɔma dondonbaw k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ani fɛn min ye parti ɲɛmayaso ye n'o ye biro exécutif maaw ye n'o ɲɛmaba yɛrɛ tun ye parti ɲɛma ye n'o ye professeur Cɛmɔgɔ Sangare n'ale ye Mali golomasiri tabaw ka ministre ye an ka ɲininikɛlaw Amadou Diallo ale ni Dramane Mali nka bila kale fɛn min ye Sadio Sidibe fɛ an ka ɲamada sɔrɔl'o fɛ ni rentrée politique bɛ ka kɛ waati la waati min ni politique fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ a ka kuma daminɛw la parti section secrétaire général y'i da don parti kunganko la sigida kɔnɔ an ka parti ka kɛnɛ hakila ye ko bi fɔ ko bɔ yɛrɛ jama min ye a bi normalement n'anw ye conférence ordinaire kɛ an bɛ mɔgɔ 10 ou bien mɔgɔ denyɛlɛn quartier fɛ mɔgɔ 80 bi an bɛ mɔgɔ ka ca mɔgɔ 1000 donc vraiment an ka jate la o bɛ parti ko ka di mɔgɔ a b'o kɛ cogoya min na mais parti bi dɔn min na o y'a fonctionnement ye an ka parti commune kɔnɔ yan nɔ section b'an bolo quartier kelen-kelenna bɛɛ bɛ sous section b'an bolo quartier kelen-kelenna bɛɛ kana comité b'an bolo fɔ comité faralen ɲɔgɔn kan bi comité 41 mais comité min kan ka dilan yan ni tile 15 kɔrɔ comité 12 kura o yɛrɛ mɔgɔ kura minnu nana parti kɔnɔ n'u y'a ɲina ko fɔ u b'a fɛ ka don a la par exemple Sikɔrɔ ni comité kura 3 bɛna dilan Bulukasumu yɛrɛ la comité kura 3 wɛrɛ bɛna dilan donc Bangɔni na comité kura 3 bɛ dilan ne yɛrɛ bɛ kɛ section 2 ye ka dɔ fara a kan bi o bɛɛ b'a jira k'a fɔ parti a ka kɛnɛ commune 1 kɔnɔna na u ka kumaw na sigida fɔlɔ denmisɛnninw y'a jira k'a fɔ u n'u seko kɛ sigikafɔ la an ka jamana kɔnɔ jango malidenw ka sigiɲɔgɔn min bɛ sen na politiki binna kun kan k'u tɛna to ko o la n'i ye Mali politiki ko ta k'a lajɛ jamana bɛ cogoya min na sisan nɔ an bɛ a ɲini an ka président fɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye a bɛ baara min na nin ye a ka continuer a fɛ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ a mɛnna nin fɛ depuis tuma jan a kan ka nin baara in daminɛ bɛɛ lajɛlen sen ka don fanga la bɛɛ lajɛlen ka lamɛn ka mɔgɔw ka kumakanw ka a ta ba la an kana kɛ dɔrɔn ko mɔgɔ mun ni o tɛ hakilina ni gouvernement ka hakilina o tɛ kelen k'o kɛ faso jugu ye jamana a tɛ jɔ ten cogo la a bɛ se ka kɛ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka hakilina fɔ ni opposition don hakilina dɔw b'u la mun ka ɲi nɔ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Adima fangaɲinitɔn ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ a ka kan bɛɛ k'i ɲɛsin wagati la ko ma n'u k'o ma ko actualité an ka jamana kɔnɔ o dɔ ye wasaden sigi kalata min bɛ nalen ani marabolo kura minnu fana kɛra an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se sigikafɔba minnu kan ka kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kadara kelen in kɔnɔ a labanna ka kuma di tɔndenw ma ni ɲininkali min bɛ min fɛ k'a kɛ a la. an ko parti bɛ yɔrɔ min bi fɛn caman kɛra baara caman kɛra an y'an kunna wolo ko caman yɛrɛ kɛ nka a ka kan ɲɛmaw ka wuli ka taama ka taa don parti bolofaraw la ka parti tɔndenw kuma ɲɔgɔn ɲa k'o lamɛn o hami ye min ye k'o dɔn ni jaabi minnu bɛ yen o fɔ don k'o jaabiw di ni jaabi minnu yɛrɛ tɛ yen a fɔ don ka na baara kɛ k'o jaabiw labɛn k'a di tɔndenw ma o siratigɛ la fɛn fɔlɔ min bɛ kɛ ka bɔ anw fan fɛ o ye ka aw kunnafoni an bɛ baara minnu na bi ka o kunnafoni di aw ma an bɛ min ɲini adama tɔndenw fɛ ɲininkali caman t'a la baara min bɛ sen na
adama ka baara don a wajibilen don adama tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ i seko ye min ye i k'o kɛ jasa ni baara ka ɲɛ deputesigi hukumu kɔnɔ yɛlɛmali minnu caman bɛ sen na a fɔlɔ an bɛ min wele réorganisation territoriale ni o ye région kura minnu sigira ka olu waleya o baaraw daminɛna ni o baaraw banna deputesigi taabolo kura fo an ka bɛn o kan. Ni rentrée politique in kɛra sababu ye adama fanginintɔn ɲɛmayaso ka se ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan min bɛ se k'u ka conférence nationale labɛnni nɔgɔya u bolo. Ali bi an bɛ to o siratigɛ fɛ fangani jɛkulu adema PHJ u ka bolofara min bɛ Bamako sigida 4 na olu ye lajɛrɛ belebele kɛ min kɛra marsi kalo san 2019 a kɛra parti jabala la Lafiyabugu. Lajɛrɛ in kun tun tɛ dɔwɛrɛ yasa ka ɲɛfɔli kɛ tɔndenw ye baaraba minnu kɛra parti kɔnɔna na waati tɛmɛnenw na ani baara kura minnu bolodalen don yasa parti tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ o la cogo min na. An ka ɲininikɛla Tata Ture ani Dramane Male u tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sherifila Jabarani tɔgɔ la an ka ɲamadaw ka sɔrɔlo fɛ. Parti politique adema ɲɛmɔgɔyaso min sigilen don Bamako faba kɔnɔ a kelen don ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Bamako commune 6 bɛɛ lajɛlen na a ka parti sigilen don commune o commune na wuli ka jɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra ka ɲɛfɔli kɛ u ka parti tɔndenw ye ka fara kanubagaw kan u kelen don ka fɛɛrɛ ani dabali minnu tigɛ minnu n'a waleyara o bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka ɲɛda kura di u ka parti politique ma se sɔrɔli sira kan ali bi o fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra u ka ɲɛmɔgɔyaso fɛ o dɔ bɛ tali kɛ ka t'u ɲɛda adema Mali section bɛɛ lajɛlen kan ka daminɛ Kayi Mali jamana marabolo fɔlɔ la fo ka taa se Mali jamana marabolo laban ma kuma ɲɔgɔnya sira kan ka hakilina jakabɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka tɔndenw bɛ se ka dɔ fara u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri kan cogoya min na yanni kalata nata wɛrɛ cɛ nin sigi in senfɛ parti ɲɛmɔgɔw ye ɲɛfɔli kɛ jama ye gɛlɛyaw la min bɛ adema kan bi fo ka taa se sannayɛlɛnw ma parti politique adema sera ka sira minnu taama n'o kɛra u ma kunnawolo ye. O wulikajɔ in laɲini ka ca la mais an bɛ kumaba damadɔ fɔ d'abord an b'a préciser k'a fɔ ni ɲɔgɔnna o ye adema taabolo de ye ɲɛmɔgɔw ka wuli ka se dugumamɔgɔw ma pour que u ka kuma o ye laɲini kelen ye. Laɲini filanan ye min ye parti yɛrɛ n'o ye adema parti ye an bɛ ka a ni kurakuraya o ni kurakuraya kɔnɔna la fɔ ɲɛmɔgɔw ni u ka section mɔgɔw n'o ye base ye u ka kuma ɲɔgɔn fɛ. A sabanan ye min ye an bɔra élection présidentielle la sisan ayiwa baara minnu kɛra o kɔnɔ ani taabolo kura minnu dala ka n'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. A naaninan ye min ye n'an bɛ se ka d'aw ma n'o ye kunbaba ye o ye k'a fɔ élection kuraw bɛ nalen wa ko wɛrɛw fana bɛ nalen jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma institution réforme institutionnelle n'o ye ka jamana taabolo kumabaw k'olu yɛlɛma don olu la i n'a fɔ constitution n'a ɲɔgɔnna o baaraw bɛ nalen donc o baaraw kɔnɔna la fo ka na parti denw ka na kumaw fɛ ka hakili falen kɛ pour que an ka taabolo kelen ta. Adema parti min sigilen don Bamako sigida 4 na commune 4 la Lafiyabugu a ɲɛmɔgɔw ka kuma galamani na u nisɔndiyara kosɛbɛ n'u ka nin bureau national ka nin wulikajɔ ye ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma f'u sigiyɔrɔ la foli ani waleɲumandɔn kɔfɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmɔgɔw ma u y'a yira k'a fɔ diden parti politique tɔn an bɛ donni min na i ko bi mɔgɔ bɛ se k'a sugandi ka k'i ka parti politique tɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na commune 4 sigida yɛrɛ la sabula kabiri lawale la a kolo sinsinnen don ka ɲɛ commune 4 kɔnɔ wa a bɛ t'o la badabada la sebaya sɔrɔli sira kan. Parce que nin ye lajɛ min ye lajɛba de ye adama ka ɲɛmɔgɔbaw ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka bɔ bureau kɔnɔ ka yala Mali fan bɛɛ fɛ ka na fo base la ka na adama tɔndenw ɲininka aw haminako ye jumɛn ye jamana ko bɛ bolo jumɛn kan aw ka tagabolo ye jumɛn ye aw haminako la vraiment o ye ne nisɔndiya bɛ o ye koba de ye surtout an musow fan bɛɛ an bɛɛ haminen bɛ sisan an bɛ kɛnɛma question bɛ ka poser Mali kun kan ko kuma la i n'a fɔ ka taa se denmisɛnninw ka kalanko ni fɛnw na ani musow ka baarako olu yɛrɛ u ka bolola baaraw ni u bɛ se ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min donc n'anw ye ɲɛmɔgɔw ye ka ban an bɛ content parce que an haminako fɛn an b'o de f'u ɲɛna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ diden parti tɔn comité min b'a tɔgɔ la commune 4 sigida kɔnɔ a ka can kosɛbɛ wa fɛn min ye sous section 6 ye a sera k'o sigi Bamako sigida 4 na commune 4 kɔnɔ. Ali bi fɛn min ye politiki binaku nasiraw ye nin ye fanga ɲini jɛkulu MPM
maliko ye yɛrɛko ye ale fana ye lajɛrɛba kɛ min kɛra Bamako sigida 4nan na. Lajɛrɛ in a kɛra sabu ye fɛn min ye parti kanubagaw an'a lafasabagaw u bɛɛ lajɛlen kana u haminako ani laɲini minnu b'u kɛ ka ɲɛsin parti ɲɛmayaso ma. Lajɛrɛ in kɛra sibirido marsi kalo tile 16 san 2019 a bɛɛ lajɛlen kɛra parti ɲɛmaba n'o ye wasaden Adi Ɲangadu ye. An ka ɲininikɛla Al-Amidou Badini ani Ibrahima Kulibali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔ fɛ. An ka jamana jɔnjɔn dali o de kɛra ka ni kɛnɛ nun don. Mouvement pour le Mali n'a bɛ fɔ a ma todunkan na ko Maliko ye yɛrɛko ye. Ale ye politiki tɔn ye mun sigili sen kan tɛ san kelen bɔ n'a b'a fɛ ka jɛniyɔrɔ fin jamana yiriwa la. Baaraw sen fɛ Mouvement pour le Mali bureau commune 4 kɔnɔ o sɛbɛntiyara bureau national maaw fɛ. Bureau min n'a maa bi t'i jɔ maa 80 la n'a maa ɲɛma ye madame Kumba Sheikh Jawara ye. Tout d'abord comme ne yɛrɛ ye muso ye comme i y'a fɔ cogoya min na muso bɛɛ hamina ye ko kelen de ye. Mun bololalen b'anw fɛ o ye musow ka dɛmɛ ye ani jugo hami b'an balakaw la. Bon ani an denw pour que olu ka avenir bɛ se ka assurer cogo min n'an muso damaw n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ Ala b'an ka laɲiniw sabati. Hakilina min kɔni bɛ nin na pour que ka se nin na bi sigili ma o kun y'o ye. Vraiment ne bɛ n ka parti mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ parti président ɲɛmɔgɔ fɔlɔ la n'o ye honorable Adi Ɲangadu ye fo ka na se anw yɛrɛ dugumamɔgɔw ma ani n ka communiqué sigiden bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sen bɔra a kɔnɔ ka se yan kanu de bɛ nin sɔrɔ ni kanu tɛ vraiment ne kelen ka fanga tɛ se ka nin lase mɔgɔ ma quoi ni bonya ni kanu tɛ wari tɛ nin sɔrɔ sanu tɛ nin sɔrɔ. Mouvement pour le Mali n'a bɛ fɔ a ma ko Maliko ye yɛrɛko ye o maa ɲɛma ye commune 4 bureau maaw wele o k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara Mali ɲɛta ani jamanadenw ka lafiya kosɔn. Laɲini politiki kɔni ye fanga ɲini de ye ka se ka hakilinata min bɛ jamana kɔnɔ ka se k'o waleya hakilinata bɛ jamana ka se ka taa cogo min na pour que o bɛ se ka kɛ il faut que i ka fanga de sɔrɔ donc ne dun hakilila maliyɛnw y'a faamu parti mouvement pour le Mali MPM Maliko ye yɛrɛko ye kabini a daminɛ na ka n'a bila bi la maliyɛnw y'a faamu maliyɛnw donna a la maliyɛnw y'a dɔn k'a fɔ ɲɛta don u y'a dɔn k'a fɔ min don an haminako de don ka an danbe segin an yɛrɛ ma ka se ka an yɛrɛ ka wuli ka jɔ an yɛrɛ ye k'an hakili to ɲɔgɔn na. An b'aw ladɔnya k'a fɔ ko Bamako sigida 4nan bureau o de ye Mouvement pour le Mali bureau fɔlɔ ye ka sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ. An ka ɲɔlɔnbɔlaw ni dɔnkilidalaw ye nin kɛnɛ sankɔrɔta jama ka nimisiwasa kosɔn. Ka sanga ni musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye journée internationale de la famille bakurubala 8 mars muso jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'u wele ko club sɔrɔ Timis Lumière de Bamako u ye lajɛrɛ belebele dɔ kɛ barodalasigi in tun bɛ tali kɛ fɛn min ye denmisɛnninw ka kalanko ani fɛn min ye musow jɔyɔrɔ ni baara min bolo b'u bolo jamana ka taaɲɛ la u sera nin bɛɛ lajɛlen ma maa caman yera nin lajɛrɛba kɛnɛ kɔnɔ yaasa kana fara musolakaw kan u ka jɛ ka musow u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ cogo min na Marietu Jalo ale bɛ ɲɛfɔli k'a kan an ka ɲɛmada ka sɔrɔ l'o fɛ. Nin kɛra ɲɔgɔn dalajɛ Club Sorop Miss Lumière de Bamako bolo nka ka tɛmɛ o kan a kɛra musow ka ɲɔgɔn dalajɛ o ka kɛ sababu ye u k'u da don musomanin ka école ko la an ka jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ école hukumu kɔnɔna la dantɛmɛ wale dɔw bɛ ta ka musomaninw sɛgɛrɛ u ka karamɔgɔw fɛ walima u bɔɲɔgɔnko cɛmanw fɛ a kun ka kan 8 mars hukumu kɔnɔna la ka i da don o ko ninnu na club y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna u bɛna baro sigi boloda école ko ɲɛmaw fɛ ka jiriw la musomanin ninnu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka ca Ala fɛ don n'a nataw la walasa u ka fɛɛrɛ tigɛ o ko ninnu na n'an b'a fɔ a ma ko session de plaidoyer baro kɔnɔna la da sera ko caman fana ma ko minnu bɛ sunuya tigɛ ka bɔ maa ɲɛna bi an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ l'écoledenw ka grève jugu in Club Sorop Miss Lumière de Bamako a présidente y'a jira k'a fɔ ale ka kuma bɛ ɲɛsin musow de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya baw a ko a bɛ welewele bila kɛ ka ɲɛsin denbatigi bɛɛ lajɛlen ma u k'u denw ka kalanko ta ba la hakilina falen ninnu bantɔ u ye recommandation caman kɛ don n'a nataw la o sɛbɛn in bɛna ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ o gɛlɛya ninnu na a 8 mars kɛra nisɔndiyaba ye ka d'a kan muso dɔw y'u cɛsiri ka baaraw kɛ walasa ka club in nataga ɲɛ baro in kuncɛra ni tile la dun ye ni k'o kɛ k'u ka 8 mars ɲɛnamaya ni minɛ sanni. Ali bi an bɛ to musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen na Bamako sigida fɔlɔ musow farala ɲɔgɔn kan ka caya yaasa ka u tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya cogo min na min tun bɛ tali kɛ degun ani gwɛlɛya min bɛ musow kan u ka sigidaw ani u ka baara wɛrɛw la yaasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ o bɛɛ lajɛlen kan a dakun tun bɛ tali kɛ musoya o bɛ se ka bɔ nɔgɔla cogo min na ni ka sanga ni
cɛsiri ani wulikajɔ ye ka ɲɛsin musow u ka nafasɔrɔ siraw tali ma k'o don ba la nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun dilen bɛ Bamako sigida fɔlɔ a mɛriba n'o ye Mahamadu B. Keita ye. An ka ɲininikɛla Sadio Sidibe ale ni Dramani Male an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. I n'a fɔ san o san don kelen min sigira sen kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ ka ɲɛsin musolakaw ma diɲɛ bɛɛ la o ɲɛnamayara ɲini sigida fɔlɔ la Bamako commission d'organisation ɲɛma musolakaw jɔyɔrɔ sigida kɔnɔ a y'a da don o la. A ye ni sigi commune 1 na parce que an muso an de bɛ fɛn caman kunna ni ye du ye o ye musow ye muso caman y'a yira ko musoya tɛ mɔnɛ ye an bɛ se ka fɛn k'an yɛrɛ ye nugu y'an dɛmɛ dɔɔni an bɛ se ka kɛ ministre ye an bɛ se ka premier ministre ye an bɛ se ka ingénieur ye an bɛ se ka avion boli an bɛ se ka train boli aw y'a ye an bɛ se ka ko caman kɛ aw bɛ dumuni min dun don o don musow de don kɛnɛya du ka kɛnɛ musow de don jamana yɛrɛ sabati n'an y'a to an k'an sen don a la jamana bɛ sabati mankan min bɛ kɔrɔn fɛ mankan min bɛ fan caman na musow bɛ se k'a ban pewu. 8 mars ye donba ye wulikajɔ caman de kɛra an balakaw fɛ walasa don in ka se ka si a dabɔkun de ye musolaka ka bɔ nɔgɔ la. Gɛlɛya bɛ musow da la u bɛ bugɔ u bɛ nɛni musow ɲaninen don n'u musow sera ka kɛlɛko la diɲɛ ka se k'o faamu ka musow dɛmɛ k'o doni jigin ka bɔ muso ninnu kun o kan ka fɛte de o fɛti min fana don muso kelen ka fɛti tɛ o il faut k'an ka faraw kan de cɛw fana ka fara musow de kan k'u dɛmɛ ni fɛti na san o san ka dɔ fara gintan kan san o san a kana da dunu fɔ ni bala fɔ ni tɛgɛrɛ fɔ dama ma dɛ ma ka mɔgɔw sensibiliser don o don de fɛti ni musow kan ka dɛmɛ de o ni dɛmɛ ka kan parce que y'o de fɔ tout de suite là muso de bɛ cɛ bange dɛ i tɛ kɛ ministre ye tɛ kɛ député tɛ kɛ maire ye ni muso tɛ dɛ donc bonya bɛ kan ka da muso de kan muso ye fɛn belebeleba de ye a man ka négliger. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛɛ kɛ sababu ye musow ma u ka se k'u ka hakɛw ɲini o kadara kelen kɔnɔ k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u janto musolakaw la jɔyɔrɔko la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana jɔyɔrɔbaw la ni mɔgɔ bɛ bila yen musolakaw ka niyɔrɔ sɔrɔ a la. An ka maire an'an ka élu communaux u k'a jate u bɛ gafe ɲini musaka min dilan u bɛ an ka commune haminako sɛbɛn gafe minnu kɔnɔ u k'a lajɛ u ka muso ni musomanninw ka haminako t'a la a mana kɛ kalanko ye cɛw bɛ dɔ bɔ mɛ an yɛrɛ b'a fɛ an ka dɔ fara cɛw ta kan an bɛ ɲɔgɔn dafa de an b'a fɛ an ka ɲɔgɔn dafa so kɔnɔ musaka la an b'a fɛ an ka ɲɔgɔn dafa kɛnɛma baara fana na pour que an ka jamana ka se ka lafiya jamanadenw ka se ka lafiya jamana ka se ka yiriwa. Sigida fɔlɔ musow Bamako kafo kɔnɔ u ye don in sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamaya ni jigisigiw ye ka sɔrɔ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye san 2028 mars la. Walasa o fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna walawala Musa Fɔnba fɛ. jamana camanja yan va fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Moti mara la Bamanjuw ka cɛni kɛra sababu ye ka surasi 21 ɲɔgɔn na bɔnɛ a nin na a kɛra yɔrɔ min na o ye jura ye an ka jamana surasiya ye bataki dɔ sɛbɛ k'a jira k'a fɔ maa min kɛra ko in kɛbaa ye Mali surasi kɔrɔ dɔ don ko colonel Ba Age Musa Bamanji maa min bɛ jamana kɔrɔ yan va fɛ ni o ye Iyad Agali ye ko masurunama don san 2006 a kun y'a yɛrɛ ta ka bɔ surasiya la sigikafɔw kɛlen a seginna ka don nka san 2012 jamana kɔrɔ yan va bi minɛ kuma min a farala faso juguw ka o se kunnafoniw y'a yira k'a fɔ wulikajɔw minnu kɛra jamana kɔrɔ yan va fɛ Agelok Menaka Tesalita ni Kidale k'a sen yera olu caman na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ Force Barkhane ni o ye Faransi kɛlɛcɛw ye u bɛ Bamanjiya wale kɛlɛli la diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu banfula bulalamatigiw MINUSMA olu fɛnɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ G5 Sahel farafinna cɛcɛkana jamana 5 kɛlɛbolo fɛnɛ bɛ ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kun ye Bamanjiya wale ka se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Algérie jamana kɔnɔ dimanche marsikalo tile 17 lɔgɔlidenw bɔra sariyatigiw bɔra kunnafonidilaw bɔra ka nisɔngoya jira jamana fan caman fɛ ka sabu kɛ u b'a ɲini jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika fɛ a ka taa ka bɔ jamana kunna furanjɔrɔ fanga ka labɛn nin b'a jira k'a fɔ Abdel Aziz Bouteflika n'a nɔfɛmɔgɔw bɛ ka hakilina minnu dajira jamanadenw na a tɛ ka don u tulo wo fɛ
barakɛlaw ka lapasajɛkulu ɲɛma dɔw y'a yira k'a fɔ kɔsada in na minisiri ɲɛma kura Nuredin Bedoui kun wulila ka se u ma k'u ka lajɛ u ka se ka bɛn ka dɔw ka gouvernement kura sigi minisiri minnu bi ye gouvernement kɔnɔ ko olu barakɛlaw ka lapasajɛkulu ye a yira k'a fɔ lɛni a ka to n'a ka bonya ye u sen tɛ a la o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika ko forobatɔ dɔ bɛ min y'a masurunama ye o fɛnɛ kun sera fangasinamatɔ ɲɛmaw ni barakɛlaw ka lapasajɛkulu ma k'u ka lajɛ u ka hakili jagabɔ kɛ furanjɔrɔ fanga nacogo kun ka jamana kɔnɔ nka u y'a dɔn k'a fɔ o ye jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika masuruna forobatɔ ye min kɛ k'u fɛnɛ banna k'o fɛnɛ ka kumaw lamɛn bebe in na min ye Algérie ma ɲɛma dɔw ye Algérie kɔnɔ ani jamana kɔkan dɔw kɛn bɛ ka Faransi ma ɲɛma Emmanuel Macron jaki k'a fɔ Emmanuel Macron ye ka min fɔ kɔsada in na Algérie kɔrɔ k'a ka kumaw b'a jira k'a fɔ a bɛ jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika de fan fɛ ko bawo ko Abdel Aziz Bouteflika kɛlen k'a fɔ k'a ti kanbɔ ka jamana kuntigisigi kalata bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko yɔrɔ bɛ ko Emmanuel Macron sina ka kuma ta k'a jira k'a fɔ nin ye Algérie jamana kɛlen ye ka nɔ kura bɔ bɛn nka fanga ta cogo ɲuman na o de ma bɛ Algérie ma ɲɛma ninnu ma minnu kan bɛ ko fɔ Abdel Aziz Bouteflika ka taa ka bɔ fanga na nka Faransi k'i da k'a bɔnbɔ ye Algérie kun kan ngo la a bɛ faamu kɛ ka sabu kɛ Faransi jamana a ye min da yɛrɛ ka a ka se ka Algérie ka jɛ sɔrɔ o furanjɛ jɛɲɛna kabini kuma min na ni u ko u bɛ Algérie jagoya minɛ ka fara u kan n'u dɛsɛra Algérie ni Faransi kɛlɛ ka na bila bila Faransi furadama a jaman gwɛlɛ Algérie ko la i b'a da ye jamana caman ka ko la ni nin n'a ɲɔgɔnna wulikajɔ kɛra u bɛ sin ka taa fara jamana denw ka k'a fɔ ko jamana ɲɛma ka fanga bila nka Algérie ta la u ma se k'o fɔ u y'u da k'u bonbo ye ka sabu kɛ Faransi jamana yɛrɛ bolo Algérie ka ko tɛ suda n'i tora k'i da caya ko la Algérie ka sin ka sigi bɔlɔ kelen ka jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika ka tɛmɛ n'a ka fanga y'a banabaatɔ Faransi bɛ ka sira o yɔrɔ de ɲɛ. Libi jamana kɔnɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies février kalo tile 28 a kun y'a yira k'a fɔ bɛnkan kura dɔw bi sɔn ka don jamana ɲɛma filaw ni ɲɔgɔn cɛ Algérie jamana ma ɲɛma filaw minnu bɛ ka jamana boso u ni ɲɔgɔn cɛ Fayez El Sarraj diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen min ni seba tɛ a ye o ni Maréchal Khalifa Haftar min bɛ fa kelen fɛ jamana kɔrɔ yan b'a fɛ ni se bɛ o ye nka Libi jamana yɛrɛ kɔnɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka kuma nata bɛɛ kow bɛɛ lajɛlen jɔlen don Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron san 2018 mɛ kalo tile 29 ale kun sera ka sigi ka fɔ dɔ n'u don maa ɲɛma filaw ni ɲɔgɔn cɛ nka ka b'o la ka na bila bila taama mana sisi ma bɔ a barata o bɛn k'a kɔnɔ kuma dɔ kun y'a jira k'a fɔ a ka kan jamana kuntigisigi kalata ni wasadensigi kalata ka kɛ Libi jamana kɔnɔ san 2018 desanburu kalo tile 10 nka n'a ma ɲa k'a fɔ mugu ni kisɛ de man ka kun bɛ ka mɛn Libi bɛɛ lajɛlen nana ye k'a fɔ desanburu kalo tile 10 jamana kuntigisigi kalata Libi jamana kɔnɔ a kɛ man di o kuma fɛnɛ dara ye dɔ ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma ni o ye Antonio Guterres ye ale ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen min kɛn bɛ surunani donba ye Libi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Liban jamanaden Hassan Zalame ale kɔni bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sinɔ ye boli fa bɛɛ fɛ ka dɛsɛ kolokoto maa si tɛ k'i tulo dayɛlɛ ka bɛn n'a ka kuma fɔtaw ye Libi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan la. Gambikaw ka jamana ɲɛma Adama Barrow juma marisi kalo tile 15 a y'a yira k'a fɔ a ka minisiri min ɲɛsin kun bɛ Gambi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ni a ka jamana ɲɛma danga yɛrɛ fɛnɛ kun don maa min ye kaso caman kɛ Yahaya Jammeh tile la ni jamana kuntigisigi kalataw yɛrɛ kumaw y'a sɔrɔ a bɛ kaso la Ousseynou Darboe k'a ye fusiri a ka baaraw da la Adama Barrow ni Ousmane Darboe kɔsa in na fanga ɲini dɔnkelen kɔnɔ u kun tɛ ɲɔgɔn faamu bilen Parti démocratique uni UDP min ye Yahaya Jammeh bin san 2016 desanburu kalo jamana kuntigisigi kalata la ni Adama Barrow kɛra cɛbɔ ye Ousmane Darboe de ye a ɲɛma ye nka n'a ma ɲa k'a fɔ jamana kuntigisigi kalata y'ale sɔrɔ kaso la a ma se k'i kanbɔ Adama Barrow de y'i kanbɔ wa o de ye Yahaya Jammeh bin Adama Barrow nane fanga na a ko Ousmane Darboe min bɛ kaso la ni fanga ɲinindɔ ɲɛma don yafa bi kɛ a ma grâce présidentielle o kɔfɛ
a y'a ta k'a kɛ a ka minisiri ye minisiri min bɛ Game kun kan kumaw fɔ jamana kɔ kan a ma da o ma a tilala ka Usman Darboe kɛ a ka jamana ɲɛmaa danga ye juin kalo tile 30 san 2018 fɔɲɔgɔnkɔ o nana don jamana ɲɛmaa Adama Barrow ni Usman Darboe cɛ cogo min o ye de k'a fɔ Usman Darboe fanga ɲinindɔ ɲɛmaa sɔminen don Adama Barrow la k'a fɔ denmisɛnnin jɛkulu dɔ kɛ bɛ k'a tɔgɔ da u la ko Mouvement de Jeunesse Barrow pour le Développement National ko don nataw la Adama Barrow b'a fɛ ko denmisɛnnin jɛkulu in de yɛlɛma k'o kɛ fanga ɲinindɔ ye jango jamanakuntigisigi kalata min ni o bɛna kɛ a ka se ka mandat filanan sɔrɔ nin denmisɛnnin jɛkulu in ka kɛ fanga ɲinindɔ ye ka kɔkɔrɔma don o de bɛn dɛ Usman Darboe mɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ tɔ nana sɛbɛkɔrɔ bonya u ni ɲɔgɔn cɛ fɔ a y'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la a ma da o mɔ Adama Barrow a ye Amadou Sané fɛnɛ wuli ka bɔ minisiriya la ni ko nɔna bila ni Lamine Job ye o Amadou Sané in fɛnɛ kun ye Usman Darboe masurunama ye minisiri min ɲɛsinnen kun do sɛnɛko ma ni o ye Lamine Diba ye o fɛnɛ wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni ka mɔniko minisiri James Gomez fɛnɛ bila o nɔna ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye Usman Darboe masuruna minisiriw ye fanga kɔnɔ. Congo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi a ka directeur de cabinet Vital Kamerhe ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ntɛnɛn marisi kalo tile 18 ɲɔgɔnkun bɛ lajɛ nafamaba dɔ bi sigi sen kan ka sabu kɛ Congo Kinshasa bilama sɛbɛkɔrɔ kalaya bɛɛ kalaya sɔrɔla sibiri tɛmɛnen de kuma min na ni a mɛnna k'a fɔ wasadensigi kalata sénatɛrw ka wasadensigi ko jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila masuruna fanga ɲinindɔnw de ye wasaden fanba sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi ka fanga ɲinindɔ UDPS denmisɛnninw ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye k'u ma jɛ ni a ye u y'a yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ cɛbɔw minnu kun bɛ marabolow la ni olu kun kan ka kɛ wasadenw ye wasabulon kɔnɔ ka jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi dɛmɛ k'olu dɔw ye nafolo minɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila bolo jango jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila ka mɔɔw bɛ tɛmɛ ka kɛ wasadenw ye sena wasabulon kɔnɔ cɛni sɛbɛkɔrɔ bonyana jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila ka fanga ɲinindɔ PPRD o denmisɛnnin nakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ wale min kɛra a tɛ bɛɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ wa b'u kangari da UDPS jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi ka denmisɛnninw ye u k'u jandu bawo kotoɲɔgɔndala de ye karatabugu mɛn si la n'o tɛ a fa bɛɛ lajɛlen donda ye dugu bɛ dugu la manga sɛbɛkɔrɔ bonyana ye kananga misaliya la o dugu min bɛ UDPS jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi ka fanga ɲinindɔ ka bolo kan o wasaden 4 sénateur 4 bɛɛ lajɛlen bira wasaden 4 bɛɛ kɛra jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fanga ɲinindɔ mɔɔw ye n'a ma ɲa k'a fɔ ko bɛ ka nɔɔni jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi a y'a lajɛ ka kumaɲɔgɔnya dɔ n'u don ani fanga ɲinindɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛw minnu bɛ se ka sɔrɔ kow la bawo dɔw kɛ bɛ ka jira k'a fɔ wari dira wasaden dɔw ma u k'u murukuru dagoya n'o y'ale ka fanga ɲinindɔ wasadenw ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka dayɛlɛ cogo minnu na ani jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ɲɛmaa kumana ani kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni ɲɛmaa danga fɛnɛ kumana ko in kun kan ntɛnɛn sa a bɛna lajɛ hali bi minisiriw ka kuma in lase olu bɛɛ lajɛlen ma. Ethiopikaw fɛ yen pankuru min bira n'a kɛra sababu ye ka maa 150 ani maa 70 bɔnɛ ani na dimanche tɛmɛnen bara filaw minnu bɛ pankuru la n'a bira n'o sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ sababu ye ka pankuru bikun dɔn bawo o bara fila ninnu de bɛ kandali kɛ pankuru yɛrɛ bolibaw ka woni kɔnɔ u k'a ma ko boîte noire filaw u kun bilara ka taa faransikaw fɛ yen ka taa u sɛgɛsɛgɛ k'a min ma na se ka mɛn u da n'o bɛ se ka kɛ pankuru bikun sidɔnni ye pankuru in a bara filaw dira Ethiopie ma ɲɛmɔw mɔ nka mɔɔw kun siganko bɛ yɔrɔ min na ko in laban bɛ ka taa o de ye fiɲɛ bɛ sɔn ka sɔrɔ pankuru siya in yɛrɛ ni o ye Boeing 737 Max 8 manjimafɛn min bɛ a la n'a wulilen ka hakɛ dɔ sɔrɔ sanni dugu cɛ i bɛ se ka pankuru to a yɛrɛ mɔ a ka taa n'a yɛrɛ ye u k'a ma ko pilotage automatique fiɲɛ in bɛ sɔn ka ye yen de wa o bɛ sɔrɔ k'a bɛna dilan yɔrɔ la Ethiopikaw ka sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu y'a yira k'a fɔ faransikaw ye bara filaw kumakan minnu ci u mɔ ko danfara foyi tɛ ani Indonésie pankuru bicogo cɛ Indonésie pankuru fɛnɛ Lion Air o fɛnɛ kun ye Boeing pankuru ka nin marque siya kelen in de ye n'o ye 737 Max 8 ye kunnafoniw kɔni bɛ ka na n'a ye bawo nɛnkunw bɛ ka bin ka labila manjimafɛn min bɛ nin pankuru siya in na tiɲɛ don a manjimafɛn bɛ kɛ sababu ye ka pankuru ka taama nɔgɔya yanni nin pankuru siya in ka dilan pankuru kɔrɔw minnu kun bɛ yen olu motɛriw kun ka bon nka nin motɛri ye motɛri mankanni ye nka labaara ka di ni motɛri dun bonyana a bɛ girinya de n'a fɔra ko fɛn min ye
sanfɛ fɛn ye u ka giriya farati b'o la o de y'a to nin bankuru in kun man jara mɔɔw ye k'a sabu kɛ mansimafɛn min lamɛn k'o bɛrɛbɛn n'a motɛrini ye nka o mansimafɛnnin n'u k'a ma ko système de manœuvrage fiɲɛ b'o o yɛrɛ de la amerikikaw ka kunnafoni di gafe dɔ bɛ yen ko New York Times o y'a yira alamisa k'a fɔ Ethiopia Airlines pankuru boliba a kun ye kule dɔ bɔ tuma min na ni nɛgɛ ye balansema daminɛ ko kule in kun ye jatigɛ kule de ye ko barisabu ka d'a kan ko pankuru boliba kɔni sina k'a ye pankuru kɔni bɛ ka dafalen de kɛ ka jigi sani dugu cɛ a n'u turulen dugu la ka na. Faransi jamana minisiri ɲɛma Edouard Philippe y'a yira dimanche k'a fɔ jɔnko ala labɛn minnu kun kɛra ka se ka dileki nɛrɛmugulamantigiw babali u kana se ka tiɲɛni kɛ walikelen tiɲɛnikɛlaw kana ɲaami u la sebere nisɔngoya taamaba senfɛ Faransi faaba la bari ko fiɲɛ yɛrɛ baara taabolo la nka minisiri ɲɛma y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ kuraw bɛna sigi sen kan ntɛnɛn marisikalo tile 18 in bɛɛ ka se ka don natataw kunbɛn. Edouard Philippe ntɛnɛn marisikalo tile 18 a n'a ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakanani ma Christophe Castaner ani kiriko minisiri ni o ye Nicolas Belloubet ye u bɛ taa Emmanuel Macron fɛ jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye Élysée ye ka hakilina kuraw da jira ɲɔgɔn na. Hollande jamana kɔnɔ bamanciya wale dɔ kɛra ye ka bɛn ni ntɛnɛn sɔgɔmada yanfa ye marisikalo tile 18 a kɛra Hollande camancɛ yanfa dugu dɔ la ko Utrecht nka polisilakaw ka ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ maa min kɛra ko in kɛbaa ye ka mugu ci maa saba la k'u fa ni ka maa caman jogin k'a buruju ye Turki jamana ye u bilama bɛ ka sɛbɛkɔrɔ ɲini k'a si tɛ tɛmɛ san 37 nka a ye ko in kɛ ka da ko min kan u kɔni ma se ka dɔn bamanciya wale don wa maa tɛ se ka fɛn fɔ o la nka polisilakaw ka bamanciya wale kɛlɛjɛkulu min bɛ yen o ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko in bɔ bɛ bamanciya wale de fɛ bi in na wulikajɔw kɔni bɛ sen na Hollande fa bɛɛ lajɛlen la min bɛ se k'a to tɛgɛ bi da maa in kan kalanso minnu bɛ Utrecht a ɲinina a kalanso ɲɛmɔgɔw fɛ u ka datugu kalandenw da la Hollande minisiri ɲɛma y'a yira k'a fɔ jɔrɔnanko don wa olu yɛrɛw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka lakana sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ don Hollande ni jamanaw minnu fɛnɛ bɛ dancɛ la olu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsilen don bi janko n'a ko k'a bɛ jamana bila a ka se ka minɛ dancɛw la. Bi bamanankan kunnafoniw bɛ kuncɛ ni seko ani dɔnko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa bugunikaw fɛ yen nɔ u ka festival belebele min bɛ kɛla san o san ni ɲinanta y'a ta ko 6nan a baaraw bɛɛ lajɛlen n'u donna alamisado marisi kalo tile 14 san 2019 n'a denfaya tun bɛ Elhaji Bakari Togola n'ale ye Mali sɛnɛkɛlaw baganmaralaw ani mɔnikɛlaw ka ɲɛmaaba ye maa caman ka bɔ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen nana ka fara buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka yasa ka nin festival belebele ka a baaraw sankɔrɔta kosɛbɛ an ka ɲininikɛlaw an ka ɲamadaw ka sɔrɔlaw fɛ. tako durunan kɔfɛ n'o kɛra wasa ani kunnawolo ye ko labɛnbagaw bolo n'o ye festival international didadi bugunikaw fɛ yen nɔ n'a a hakilina ɲuman bɔra Seydou Kulubali la ni ɲinata tun y'a tako 6nan ye a baaraw nun donna alamusadon marisi kalo tile 14 san 2019 a yɛrɛ jabala la. Cɛnna bibi na ne kɔntane fo ka dama tɛmɛ an ye layiru ta mɔgɔw ye salo k'an bɛ festival kɛ a siti kan an sera k'a kɛ mɛ an ka cɛya tɛ Ala ni aw yɛrɛ ka dubabu don an b'a ɲini ale b'a ko dubabu kelen k'an ye an ka taa ɲɛfɛ an kɔni sera ka min kɛ ɲina o ye nin ye mɛ an b'a dɔn san nataw la a ka ca Ala fɛ n'a y'anw dɛmɛ ni dubabu fana ye an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ min bɛ se ka bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an bɛ kɛnɛ min kan bɛɛ ɲɛ b'a la feerekɛla ni fɛn minnu bɛ yan bi nisɔndiya kɔnɔ fɛnba don an bɛ Ala deli an ka nin kɛ san o san hɛrɛ ni baden na ka sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la. Ni festival belebeleba in ni nin y'a tako 6nan ye n'a denfaya ko bɛɛ lajɛlen dilen bɛ Elhaji Bakari Togola ma n'ale ye Mali sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw ka ɲɛmaaba ye a nisɔndiyalen nin festival belebele la a ye foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin a labɛnbaga ma. Nisɔndiya min ye na bi o ka bon bɛɛ tɛ danaya sɔrɔ i woloyɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ i b'i jija a ma fana a kana bi n bɛ an ka kɔmana fo k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw fo a cɛman n'a musokɔrɔbaw k'an kɔrɔw fo ka nɔgɔninw fo ka musow fo ka muramusow fo ka ndenw fo ne mana foyi la Buguni ni ma bonya sɔrɔ ka bɔ Keleya bi fo ka na se yan ne ye jama sɔrɔ n ye Keleya ka bɛɛ bɔra ka taa Keleya la fo Buguni dugu kɔnɔ a bɛɛ k'i jama ye mɔgɔ kɛra cogo o cogo n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ n'i ma jama sɔrɔ i ma foyi sɔrɔ
ka gouverneur fo ana ɲɔfɛ mɔgɔ bɛɛ ka sécurité mɔgɔw fo ka direction agriculture mɔgɔ mun bɛ yan CMT direction agriculture ɲininikɛla eaux et forêts k'a bɛɛ fo k'u bɛɛ ni baara ka Seydou fo Seydou min ye promoteur de Seydou Kulubali an nana daminɛ san min na nin y'a san 6nan ye a y'a parrainage di ne ma ne ko Seydou yala ka ɲi parce que mɔgɔ ni yala la i bɛ ko dɔn i bɛ ko ye yala y'a to ye nin hakilina min ta n'Ala sɔnna ne bɛ k'i kɛrɛfɛ n ka waati kɔnɔ k'i dɛmɛ. Festival international Didadi de Buguni ale ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye yasa k'an ka seko ni dɔnko o ta ko don bala an ka jamana kɔnɔna na ni ka tila ka kɛ fɛn ye denmisɛnw ani musolakaw olu bɛ se ka bɔ nɔgɔla cogo min na ni festival ba in senfɛ. D'abord k'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ se ministère de la culture ma fɔlɔ ministère de la culture min ye waleɲuman dɔn kɛ ni i ye a laɲini ta ko i bɛ festival k'i ka yɔrɔ la fo ministère de la culture ka jɛn n'a ye. Donc ministère de la culture mi a laɲini ta ka jɛn ni Buguni festival ye an y'a remarqué festival bɛ Mali la yɔrɔ caman na mais a tɛ Buguni a kɛla Buguni nin y'a san 6 ye donc a tɛ kan ka kɛ Buguni donc a kɛla mun ye a initiative ta k'a kɛ ministre Nangɔ Danbɛlɛ ka fori kɛrɛnkɛrɛnlen b'o u ye. An tulo bɛ dununkan ba la mɔgɔ hakilila k'a fɔ ko festival ye tɛgɛrɛ dunun fɔ dɔrɔn de ye. Hali n'a danna an filɛ yala min na sandiw cɛma i b'a dɔn ko nafa b'a la mɔgɔw bɔra yɔrɔ bɛɛ minnu bɔra Bamakɔ minnu sigilen bɛ yan minnu bɔra jamana bɛɛ yɔrɔ la bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko 2 ko 3 dɔw nana ka na pour que u ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na u nana n'u kɛ feerefɛn ye bololadilanlenw an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmalenw a caman bɛ yan. An b'a yira u la k'a fɔ ko festival Didadi ni ɲinanta y'a ta ko 6nan ye n'a kun ti dɔwɛrɛ ye ka Buguni mara a seko ni dɔnni u ka sɔrɔ ni yiriwa ani Buguni la kodɔnni diɲɛma fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na. Festival ba in tile 3 kɔnɔna na maa ba yirika caman ka bɔ Mali kɔnɔ ani farafinna jamana caman na u garisɛgɛ donna fɛn caman na barodala sigiw ka t'i ɲɛda Buguni fɛnkɔrɔw caman kan ani concert olu n'a ɲɔgɔnnaw caman o bɛɛ lajɛlen yera ni festival ba in kɛnɛ kɔnɔna na. Walasa o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka lase aw ma ka kɛɲɛ ni nin kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ni Ala sɔnna a ma aw k'an bɛn.